tɛnɛ ye juwe kalo tile 21 sanba fila ani 25 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile. An ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna État-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ kunu karidu juwe kalo tile 20 sanba fila ani 25 an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu b'a la ka wuli ka jɔ k'o sabati an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fɛn min ye basigi ale ni bɛn o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na juwe kalo tile 15 sanba fila ani 25 kunnafoniyaw bɔla ka yira k'a fɔ fɛn min ye AES ale sanfɛ kɛlɛkɛcɛw ye olu ka wuli ka jɔ kɛla sababu ye ka dankari kɛ bingani wale tigilama ma 40 ani kɔ ɲɔgɔn kɔ la an dera bukanikaw olu fɛ yen nɔ ni ale bɛ Menaka region na juwe kalo tile 17 sanba fila ani 25 a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw bɔla ka bingani wale tigilamaw ka base logistique dɔw ka ale détruire fɛn min yɛrɛ kɔni o ka entraînement fɛnɛ ka tila ka o fɛnɛ kɔni détruire ɲɔnɔkaw olu fɛ yen nɔ ni ale bɛ Segu region na wulikajɔ min kɛla sababu ye ka to dankarikɛla bingani wale tigilama ma 30 ani kɔ ɲɔgɔn kɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ juwe kalo tile 19 sanba fila ani 25 fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye u bɔla ka dangarikɛ bingani wale tigilamaw ka pick-up fila la u y'a yira k'a fɔ ni pick-up fila ninnu ko olu yɛrɛ kɔni kun kɛlen ka bingani wale tigilama ɲɛmaa dɔw ko olu yɛrɛ kɔni ta minnu kun bɛ ka u kun da agilɔko ale kan ka taa an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ka logistique ka dankarikɛ o la a yirala k'a fɔ fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye u yɛrɛ kɔni kɔnɔ u ma ka dankarikɛ ni bingani wale tigilama ninnu na ka u ka pick-up fila ka o yɛrɛ kɔni détruire a yirala k'a fɔ o don kɔfɔta kelen yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka kɛlɛkɛcɛw ye ko u bɔla ko u ka base logistique dɔ fo ka taa se u ka entraînement ka o yɛrɛ kɔni détruire Tine Aïcha kaw olu fɛ yen ni ale bɛ Tombouctou marabolo la État-major général des armées a yira k'a fɔ halisa wulikajɔw yɛrɛ kɔni bɛ sen na fɛn min yɛrɛ kɔni ni bingani wale tigilama ninnu ye ko u bɛ tigɛ da u bɛɛ ka kelen kelen walasa fɛn min yɛrɛ kɔni bɛn ani basigi ani jamanadenw ka lakana o tɔ bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔna na an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi. Charte pour la paix et la réconciliation nationale ni o yɛrɛ kɔni ye jɛkulu ye minnu yɛrɛ kɔni b'a la ka gafe sɛbɛn ka ɲɛsin bɛn ani kɛlɛya ale hukumu kɔnɔna ma a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni gafe sɛbɛnw yɛrɛ kɔni kuncɛli ni a kɔkansegiw yɛrɛ kɔni baarakuraw ninnu don la k'u kari don juwe kalo tile 20 sanba fila ani 25 kɔnɔna na k'a kɛnɛ ɲɛmaya ko o ta ka di an ka premier ministre ma général de division Abdoulaye Maïga CICB ale kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kɛnɛ yɛrɛ kɔni sigila kun min ka taa o de ka hakilina falo yɛrɛ kɔni kɛ o hukumu de kɔnɔna na an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga a yira k'a fɔ nin gafe sɛbɛn min yɛrɛ kɔni b'a la ka kɛ ko ni yɛrɛ kɔni waleya ɲuman an ka jamana ma ka sababuya kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka to fɛn min yɛrɛ kɔni jamanadenw hakilina ye u bɛ se ka dɔn u fɛla ye min ye ani gɛlɛya min bɛ o kan u bɛ se ka dɔn cogoya min na a y'a yira k'a fɔ gafe in kɔnɔ kuma caman o yɛrɛ kɔni b'a kɔnɔ min bɛ bɛn ani kɛlɛya o yɛrɛ kɔni ko fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye siya woloma kɛlɛ minnu ni olu kɛra an ka jamana kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ nin gafe sɛbɛn ale kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ jamanadenw hakilina fɔ ka taa se u fɛla ma ko olu bɛɛ bɛ nin gafe in kɔnɔna na ko nin gafe in yɛrɛ kɔni kunba yɛrɛ kɔni tɛ valeur juridique ko a sinsinnen tɛ o kan ko fɛn min yɛrɛ kɔni ko a sinsinnen don valeur morale o yɛrɛ de kɔni kan ni o yɛrɛ kɔni jamanadenw hakilina ye ko o de bɛ a kɔnɔna na walasa fɛn min yɛrɛ kɔni bɛn ani keleya ye o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na. Forum international de la diaspora ni ɲinɛ bɛ bɛn ale ta ko fɔlɔ ma a yirala k'a fɔ o baaraw yɛrɛ kɔni kun cɛla sibiri don juwe kalo tile 19 sanba fila ani 25 kɔnɔna na ka kɛnɛ ɲɛmaya ko u ta ka di an ka premier ministre ma général de division Abdoulaye Maïga a yirala k'a fɔ kɛnɛ yɛrɛ kɔni kun debayalen don kosɛbɛ ni an ka jamana kɔnɔna maaw ye fɔ ka taa se an ka jamana kɔkanna maaw ma ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye AES maaw ye olu ɲɛmaaw bɛɛ kun bɛ nin kɛnɛ in kan fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin ŋaniya ye a yirala k'a fɔ ko o bɔla an ka ministre yɔrɔ ministre min ni ale ka baara bɛnnen don maliyɛnden minnu ni olu sigilen don kɔ kan olu ka ko ɲɛnɛbɔli ma Musa Aga Atayer a yirala k'a fɔ maa 300 ɲɔgɔn ko olu yɛrɛ de kun yela nin yɛrɛ baara in kɛnɛ ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ ka hakilina falen yɛrɛ kɔni kɛ hakilina falen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ laɲini caman o yɛrɛ kɔni kɛla kɛnɛ kan i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni gɛlɛya minnu bɛ diaspora kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliyɛnden minnu ni olu sigilen don kɔ kan tunkarakew gɛlɛya minnu bɛ u kan ani dɛmɛ bɛ se ka kɛ cogoya min na walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka contribuer faso ale dɛmɛni na u kumana olu bɛɛ lajɛlen kan nin kɛnɛ kan.
halisa an bɛ to an ka lakana tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na an bɛ taa duwani maaw olu fɛ yen nɔ a bɛ wagati damadɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye duwani maaw ye olu b'a la ka wuli ka jɔ sigi sen kan an ka jamana kɔnɔna na fɛn min ye yuruguyurugu ye ale ni binganni wale o bɛ se k'a kɛlɛ cogoya min na o hukumu de la juye kalo tile 15 san 2025 kunnafoniyaw bɔla k'a yira k'a fɔ duwani maaw u bɔla ka taa u tigɛ da magasin dɔ kan magasin min ni o yɛrɛ dogolen don magasin min ni u kɛlen don ka ale labɛn ni u dola ni minɛnw ye minɛn minnu ni olu ma dodoya ye u bɛ u kunda n'a ye o yɔrɔ kofɔta in kan o hukumu de la duwani maaw ka wuli ka jɔ kɔnɔna na u taala u tigɛ da ni yɔrɔ kofɔta in kan ka taa bɔ minɛn caman o yɛrɛ kɔni kan minɛn minnu ni a yirala k'a fɔ ko ni minɛn ninnu dola an ka jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ u ma tɛmɛ duwani maaw olu ka bolo kan k'a sɔrɔ u ma deduwa ye o hukumu de kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ kofɔta in k'u taalen u tigɛ da kan k'u bɔla ni vodi ye vodi ni ale yɛrɛ kɔni ye boisson canette majari ye u taala ka taa bɔ o yɛrɛ kɔni kan u y'a yira k'a fɔ ko o carton 16 ɲɔgɔn kɔ ko o tun bɛ nin yɔrɔ kofɔta in kɔnɔna na ko boisson énergétique min yɛrɛ kɔni tun bɛ yen ko o yɛrɛ kɔni tun bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ 2000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la fɛn min yɛrɛ kɔni ye duwani maaw ye u y'a yira k'a fɔ nin maa kofɔta ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolimafɛn minnu bɛ don ni minɛn kofɔta ninnu ye k'u yɛrɛ kɔni bɛ u dɛn ka don fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen na walasa ka duwani maaw ka olu éviter ka sababuya kɛ duwani maaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni boisson kofɔta ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la alcool ninnu ko olu yɛrɛ kɔni dedoyement sɔngɔ ka ca ko ka tɛmɛ minɛn caman kan ko o de y'a to k'u b'u u dɛn ka don n'a ye ko nka ko o ka wuli ka jɔ kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni bɛ tigɛ da u caman kan kelen kelen walasa ka dankari kɛ nin dantɛmɛ wale in na o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko dedoya wari minnu ni a bɛ bɔ tantɔ ko a yɛrɛ kɔni fanba ko o yɛrɛ kɔni bɛ don fasoko de la ko u yɛrɛ kɔni bɛ dadigi kɛ nin ma kofɔta ninnu na walasa nin dantɛmɛ wale in dankari bɛ se ka kɛ a la. Palais des pionniers école de la citoyenneté kalanso min ni u ka baara dabɔlen don fasodenɲumanya ale kunkanko la a yirala k'a fɔ ɲinɛ o bɛ bɛn ale kɔni ka nin baara ninnu ta ko naaninan ma baara min yɛrɛ kɔni kɛlen don sababu ye ka sifinnakaw AES sifinnakaw ka daminɛ Mali la Burkina fɔ ka taa se Niger ma ko olu fara ɲɔgɔn kan walasa caman bɛ se ka fara u ka fasodenɲumanya ale kanu kan cogoya min na ka caman kɔ u fara u ka dɔnniya kan baara min ni a yɛrɛ kɔni labɛnna minisiri fɛ ni ale ka baara bɛnnen don sifinnakaw ka ko kunkanko ma fɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛ ale minisiri ma olu yɛrɛ de kɔni farala ɲɔgɔn kan ka nin baarako fɔta in ka ale labɛn o tɛmɛnen sibiri don juye kalo tile 19 san 2025 fɛn min ye ni sifinnaka ninnu olu bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ni minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don bolimafɛn ko ale ni takani ka segin ko fɔ ka taa se siraba kasara ale fɛ ka taa se siraban ko ale kunkanko ma madame Danbɛlɛ Madina Sisoko ale bɔla ka kuma ɲɔgɔn kɛ ni sifinnaka denmisɛnninw ni kuma ɲɔgɔnya min ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ baara minnu ni olu bɛ kɛ a ka minisiri so kɔnɔna na ani u yɛrɛ kɔni bɔla ka baara minnu kɛ siraba kanaw na ka ɲɛsin an ka jamana ma ani baara minnu ni olu karifalen don u la fɔ ka taa se u ka baara kura nataw yɛrɛ kɔni ma o hukumu de la fɛn min ye nin sifinnaka denmisɛnninw ni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲininkali caman ko o yɛrɛ kɔni tɛnkun madame Danbɛlɛ Madina Sisoko la ɲininkali minnu ni olu bɛ tali kɛ siraba ko kunkanko la fɔ ka taa se bolimafɛnw olu kunkanko ma kɛnɛ kan sifinnakaw ka minisiri ale yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ a bɔla ka ɲininkali caman ka o yɛrɛ kɔni jaabi fɛn min yɛrɛ kɔni madame Danbɛlɛ Madina Sisoko ye a bɔla ka kuma ɲɔgɔn caman ko o kɛ ni sifinnaka ninnu ye ka tila tuguni ka u ladɔnniya ka ɲɛsin sirabako kunkanko ma fɔ ka taa se bolimafɛnw olu kunkanko ma a ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko siraba ko a matarafalen don sifinnakaw olu de fɛ ko siraba kasara ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko 100 sara la ko a 75 ko o yɛrɛ kɔni bɛɛ sifinnakaw ye a kɔni bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka ɲɛmaw ma u ka nin ŋaniya in na walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye ni sifinnaka ninnu caman bɛ se ka fara u ka fasodenya ale kanu kama. Ni wagati damadɔ in na fɛn min ye EDEMO ale client olu yɛrɛ kɔni b'a la ka welewelema da kɛ ka sababuya kɛ u ka service de recharge min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Isago u y'a yira k'a fɔ kabi dɔgɔkun tɛmɛnen o yɛrɛ kɔni réseau in yɛrɛ kɔni t'a la ka baara ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye k'a to maa caman o yɛrɛ kɔni mako b'a la ka sababuya kɛ u t'a la ka se ka courant ka ale recharge u yɛrɛ kɔni b'a la ka wele ko u yɛrɛ kɔni bila EDEM ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na cogoya min na. An bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ a bɛ wagati damadɔ o ɲɔgɔn bɔ sa fɛn min ye Fatumata Batule Ɲangi ye ale b'a la ka a seko ni a dɔnko ko o yira Kaye ale ni a lamini bɛɛ lajɛlen na o hukumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni ye Kaye ale marabolo maaw ye olu yɛrɛ kɔni wulila ka fara Fatumata Batule Ɲangi a ka jɛkulu kan k'u ka fasodenɲumanya ko o yɛrɛ kɔni yira o hukumu la kari don juye kalo tile 20 san 2025 fɛn min ye Fatumata Batule Ɲangi ka maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la hivernage tour numéro 4 hivernage tour ale ta ko 4nan kɛnɛ kan u bɔla
bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan kati ale sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko plateau olu maaw ani fɛn min yɛrɛ kɔni Fatumata Batuleɲan ka jɛkulu u bɔla ka fara ɲɔgɔn kan ka journée de nettoyage kɛ u ka sigida kɔnɔna na ka u ka kɛnɛ ka ale yɛrɛ kɔni lajɛ waliya min ni o yɛrɛ kɔni fɔla kosɛbɛ Fatumata Batuleɲan ani a ka maaw fɛ fɔ ka taa se an ka ɲɛmaw ma halisa an bɛ to ka ye ale kunnafoniyaw kɔnɔna na. Ka sanga ni seko ale ni dɔnko kunkanko ye an ka ba Maliba ale artiste min bɛ yen nɔ ni rappeur dɔ ni a bɛ wele ko Abulayi Makalu ni maa tun b'a wele ko Lord Makaveli ni ale bɔnɛna ani na ka sanga ni ɲɔgɔn faamuyabaliya min kɛla sababu ye k'a to jamana kɔnɔdenw olu dusukun kabakaba la a yirala k'a fɔ ale ka tile 40 o tɛmɛnen fɛn min ye a somaw ye olu bɔla ka wele ko o bila kunnafonidilaw ma kɛnɛ min yɛrɛ kɔni ka fɛn min ye a fa ni a ba ye olu tun bɛ yen nɔ fɛn min ye a fa yɛrɛ ale yɛrɛ bɔla ka kunkolo ma da ko o yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin an ka lakana tigilamaw ma walasa maa min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka nin ko yɛrɛ kɔni kɛ u bɛ se ka a tigi minɛ cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ni e maa ma n'i bɛ maa dɔn maa min yɛrɛ kɔni sen tun bɛ nin ko in na k'i ka se ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila an ka lakana tigilamaw ma walasa u bɛ se ka nin ma ko fɔta in ale minɛ an bɛ ala de bada ne ma ala ko o di bada an bɛ ala de bada ne ma ala k'o di banbagatɔ ma kan an kisi ni gɛrɛgɛrɛ sugu ninnu tɔɔrɔ ma. An bɛ taa fɛ divers ale kunnafoniyaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔlɔncɛbakaw olu fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni hinɛ ni makari o yɛrɛ kɔni bana buna adamadenya kɔnɔna na pewu maa fa o yɛrɛ kɔni tɛ ka kɛ maaw ɲɛna foyi ye tuguni a yirala k'a fɔ kɔlɔncɛbakaw olu fɛ yen nɔ musolaka dɔ ale kɛla sababu ye ka a cɛ bɔnɛ a nin na wa yira k'a fɔ k'a daminɛ juillet kalo tile 19 su la ka taa don juillet kalo tile 20 na san 2025 fɛn min yɛrɛ kɔni ni musolakan ye ni ale si bɛ taa san 48 la ni a bɛ wele ko MD ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a cɛ dalen to sunɔgɔ la ni ale bɛ wele ko YB ka kolonkala ko o yɛrɛ kɔni kɛ ka cɛ in bugɔ a ɲɛda la siɲɛ caman fɔ ka taa cɛ in ale bɔnɛ a nin na ni yɛrɛ kɔni kɛla kabako koba ye kɔlɔncɛba ale marabolo kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye kɔlɔncɛba ale lakana tigilamaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka gendarmerie ma olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa tigɛ dakan ni musolakan in kan cɛlakan in ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na o yɔrɔnin bɛɛ la fɛn min ye ni musolakan ye a yɛrɛ kɔni bɛ lakana tigilamaw ka bolo kan nka u y'a yira k'a fɔ kun min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to ni musolakan yɛrɛ kɔni bɔla ka nin kɛ ko o kun jɔnjɔn yɛrɛ kɔni ma se ka dɔn nka halisa sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni bɛ senna min kɛla sababu ye k'a to musolakan ye a bɔla ka nin waleya cɛjugu yɛrɛ kɔni kɛ an bɛ ala deli bada ne ma ala ka a di banbagatɔ ma ka anw yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ an bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn u y'a yira k'a fɔ u ka baara yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ka baara bɛnnen don kalata ko kunkanko ma seni ko u yɛrɛ kɔni bɛna ale baara yɔrɔ in datugu ka sababuya kɛ baara yɔrɔ in yɛrɛ kɔni dayɛlɛlen ko o yɛrɛ kɔni nafa ka dɔgɔ fɛn min ye kalata ye ko o yɛrɛ kɔni tɛna se ka kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Burkina Faso ko ale mago bɛ basigi la ko Burkina Faso ko a mago bɛ bɛnna ko o hukumu de kɔnɔna na ko u ka jamana bɛ cogoya min na ko u tɛna se ka kalata kɛ ko u bɛna nin yɔrɔ kofɔta in datugu ka sababuya kɛ yɔrɔ kofɔta in ale yɛrɛ kɔni bɛ sara ni jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ kɔni ka wariw de fo ka taa se u yɛrɛ kɔni ka so sarali ma ani u ka tajiw fo ka taa se u ka kuran ma o hukumu de kɔnɔna na u bɛna nin yɔrɔ kofɔta in datugu u ka kunnafoniyaw la u y'a yira k'a fɔ san o san nin yɔrɔ kofɔta in sefa wari miliyari 5 ɲɔgɔn kɔ o de bɛ ta k'a di nin yɔrɔ kofɔta in ma ko min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ka caman ko o yɛrɛ kɔni bɔ jamana sɔrɔ la ko u bɛna a datugu an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ. An bɛ taa Côte d'Ivoire fɛn min yɛrɛ kɔni ye bɔlɔlɔsiraw ye olu yɛrɛ kɔni kun falen don kosɛbɛ cɛlaka dɔ la cɛlaka min ni ale yɛrɛ kɔni ka baara ye ka kuntan ko o ta ka sifinnaka cɛmanw sɛgɛrɛ a yirala k'a fɔ Côte d'Ivoire ale jamana kɔnɔna na fɛn min ye ni cɛlaka in ye ko a kun bɛ kuntan ko o ta ka a ka sigidalamaw olu ka sifinnaka denmisɛnw ko olu sɛgɛrɛ min na ni a yirala k'a fɔ k'a bɔla ka sifinnaka cɛman 6 ɲɔgɔn kɔ ka kuntan ko ta ka olu sɛgɛrɛ sigidalama ninnu olu yɛrɛ kɔni dusukun kabakaba la kosɛbɛ ni u bɔla ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila lakana tigilama ma walasa fɛrɛ o bɛ se ka sɔrɔ nin cɛ kofɔta in a ka nin dantɛmɛ wale in na o hukumu de kɔnɔna na ka sanga ni u ka lakana tigilamaw ka wulikajɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka tigɛ da kan nin cɛlaka in kanu kan ka sababuya kɛ a ka baara de ka kuntan ko o ta ka ɲɛsin sifinnaka cɛmanw ma wele o yɛrɛ kɔni bilala a ma lakana tigilamaw fɛ kiri tigilamaw a bɛ olu ka bolo kan a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni kan ka taa jaabiw yɛrɛ kɔni kɛ kiri tigilamaw fɛ waleya min bɛ ka a bila ka ni kuntan ko cɛjugu in ko o ta ka sifinnaka cɛmanw ko olu sɛgɛrɛ.
halisa an bɛ to Côte d'Ivoire ale kunnafoniyaw kɔnɔna na seko ale ni dɔnko kunnafoniyaw la fɛn min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire ale seko ni dɔnko tigilama ye ni a bɛ wele ko Sumaworo Moriya ni a bɛ wele ko Sumaworo Mori Fer ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Molare la a yirala k'a fɔ mandat de dépôt o yɛrɛ kɔni bilala ale kɔ kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ka sababuya kɛ ale yɛrɛ kɔni sen yela siraba kasara la siraba kasara min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to sifinaka musoman dɔ ni ale bɛ wele ko Tola Elise ka ale bɔnɛna ani na ni siraba kasara yɛrɛ kɔni senfɛ kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni sifinaka musoman ye ko ale yɛrɛ kɔni fagala mobili min yɛrɛ kɔni fɛ sa ko o yɛrɛ kɔni seko ni dɔnko tigilama Molare ale yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn ko a yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na u ka mobili o yɛrɛ de kɔni senfɛ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire ale lakana tigilamaw ye u kɔni kɛlen don ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila Molare ale ma. Ni de kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya jɔn na.